I ni sɔgɔma Marabu Sele y'an sigilen radio Jɛka fɔ ka kunnafoni bala kɛnɛ kan kosɛbɛ wale ɲuman dɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Garange kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ye dalama ye alamisa o alamisa nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 e ni ne bɛ bɛn radio Jɛka fɔ ka kunnafoni bala la jamajɛ baara o de bɛ Jɛka fɔ kɔnɔ wa Jɛka fɔ o de ye damu ye ni y'an sigilen ye an nisɔndiyalen don an fari fununen don wale ɲuman dɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabu n'i y'a mɛn ko radio i b'a fɔ k'a lamɛnba k'a daminɛ Diboli ka taa bila fo Anderbu kan radio minnu b'u ka fiɲɛ turukala minnu ka bila na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn maa minnu b'u t'u ka biro kɔnɔ u ka sokɔnɔna la u ka kare kɔnɔnaw la u ka foro kɔnɔnaw la Garange u mana kɛ fan o fan kɔnɔ Garange ni k'a yira k'a fɔ ko radio Jɛka fɔ ka kunnafoni bala waati sera a kana sɔn abada a ka tɛmɛ an kan o tuma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ton bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ bɛ ton na Garange n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna donnibala tɛ i ɲumaga ɲuman de b'i la anw ka ɲumaga ɲuman o de ye maa minnu b'an lamɛn maa minnu b'an bilasira maa minnu b'an ladi maa minnu b'a fɔ a ye nin bɔ a la maa minnu b'a fɔ a ye nin fara kan kelenna bɛn bɛ an dabama de la maa min ko n kelen b'a bɛɛ dɔn n kelen b'a bɛɛ kɛ e de kelen b'a bɛɛ tiɲɛ po Garange jamajɛ baara bi yan e ni ne ye anw kɛmɛ k'an wakili don bi kunnafoni na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru o bɛ Mamutu Kamara bolo Amadu Jakite nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw ka ɲɛmaaba ale sen bɛ kirikɛla bi nka min ye radio Jɛka fɔ officiel ale ni YouTube ja duman ni sɔn duman o k'u bɛ Sylvie Dako bolo e ko cogo di Wajibate maa bolitɔ bɛ yiri mun bolo fara i kan'o tobi dɛ i b'o foroki di o la sa an y'a fɔ cogo min alamisa o alamisa kalanden fitinin ani karamɔgɔkɔrɔba u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 100.7 megado bi o sanfɛ ka se ka sɛbɛnfura mun ni a sɛbɛnna ni ladiriya ye anw k'an ka kasabi don a la k'a san ka n'a bila k'a la tɔmɔ ko k'o lakali maliyɛnw ye fo Mali kɔfɛ o ye bi alamisa ye donc sɔɔni an hakili la an bɛna don détail la kosɛbɛ Garange i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ o tuma a na kɛ ni Garange y'a ka ŋaniya bila n'o tɛ a donga o donga min ye maaw bɛ baara la tuma min na dɔw bɛ pipi la o tuma ŋaniya in bila dɛ n y'o de f'i ye n k'a ti ɲa e bɛ dan dugu ka ban n'i ye naani sɔrɔ an ka Mali kɔni dugukolo kan yan o ye senbɔliya la ayi bɛ naaninan tɛ yen o saba de bɛ yen saba de bɛ yen naani bɛɛ ta bɛ dugu la o de y'a to kuma in bɛ ka caya o tuma ŋaniya de b'i kɔnɔ a bɛ n kɔnɔ o tuma ni ne ye sabanan ye ni sabanan tulo b'an kan na o tuma a k'a sen na naaninan ko in kan wa Nana Jara don dɛ o ka d'a tulo la dɛ a k'a sen na naaninan ko in kan Nana b'a fɔ ko Buwa ɲɔgɔn directeur mana yan fɔlɔ an minnu bɛ kelen na an minnu ye un galon ye an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka filanan ko nɔgɔya Buwa dɛ ko mɔgɔ tɛ ko sara aw la muso kelentigi ko mɔgɔ tɛ kuma sara aw la don dɔ cɛ muso kelentigi o ye don dɔ muso filatigi ye wa don dɔ cɛ gana o ye don dɔ yɛrɛ musotigi ye don dɔ muso gana o ye don dɔ cɛtigi ye tɛ Sylvie ko ye sa de ale b'a ka muso ganaya la o ma ka k'a ko teliya sa maa ma bɔ ale kɔ ayi ale ye a tɛ wolomali la kulukutu don a tɛ wolomali la wa kulukutu don a y'a ɲininka ayi a tɛ ka wolomali kɛ ni maa ma na ni woro ye ne bɛ yan ne yɛrɛ b'o minɛ yan Sylvie ne bɛ yan ne kɔni don e disqualifiera a bɛ taa Mamutu fan fɛ bi ye siniya lakali ye hali karamɔgɔ Buwa ayiwa an nana an wasalen an nisɔndiyalen sisan npalan dayɛlɛli i bolo don n'i ye fɔlɔ min ta i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ndomo bɔkun ye fɛrɛ la dɔ ye ne bɛ n bolo don n ka bolo ɲɛfɔlɔ o ye Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Dɛnba Kɔnte marakakɛ a ka kalimu ka di sɛbɛnnikɛla ko Garange kabini tarata don Mali premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga Ala ye a ka kaso kɔnɔ don latigɛ ko wari tunun'a kɔ pati kasola don a kun ye ko wari tunun'a kɔ sɛbɛnnikɛla ko Garange n'i y'a jateminɛ min ye pôle économie et financier i b'a ye k'a fɔ olu ye wele bila ma min ye ɲininkali o ɲininkali a ma ɲa min kɔ tile 6 a y'o kɛ bolo la olu bolo Garange i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli olu tilal'u ka jaabi la i b'a ye k'a fɔ olu y'a bila ni ka taa n'a ye Cour suprême na o tuma Cour suprême fɛnɛ min ye procureur ye ale y'a lamɛn tarata tɛmɛnen ye n'o bɛnna kalo tile 19 ma ale ka lamɛnli banna dɔrɔn k'a ye taa n'a ye mandat de dépôt Garange sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga i b'a ye k'a fɔ mandat de dépôt mun dar'a kan maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ a ma balo la sabu tile 6 i kunkanko kuma bɛ da kɔnɔ n'o ye wariko ye
sɛbɛnnikɛla ko a ko jalaki fila tun bɛ ka Choguel sɛgɛrɛ jalaki fɔlɔ o de ye a ye premier ministre ya kɛ o tuma ko wari tununnen bɛ primature la jalaki filanan min ye AGFO i b'a ye k'a fɔ min ye premier ministre ye ale de fɛnɛ y'o conseil d'administration ɲɛmaa ye ko nafolo kasabi belebele tununa yen fɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko wari tun bɛ ɲɛmaa ka mara kɔnɔ hali ni ɲɛmaa kelen tɛ wari baara kɛ Grand Gueye ani maa minnu da bɛ file kelen na wele bil'u bɛɛ ma ni ka bɛɛ ɲininka kelen kelen sɛbɛnnikɛla ko nka n'i y'a lajɛ bolo ma funu a bɛ da tigi kan na min ye ɲɛmaa ye i b'a ye k'a fɔ ale de kɔni ɲininkara ɲininkali kolo giriyara a ma ɲa min kɔ Grand Gueye k'a yira k'a fɔ a y'i ta ne nin ye Bamakɔ kasobonba la o tuma a bɛ kaso kɔnɔ sisan sɛbɛnnikɛla ko Choguel datugulen tarata don n'o ye kunasini ye min y'a ka avocat ye n'o ye maître Cheikh Umaru Konare Grand Gueye b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɔgɔ bɛ baro maliyɛn la i b'a ye k'a fɔ ale kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ a kɛmɛ ka mun ni mun fɔ o de ye k'a kɛmɛ k'a ɲini cour suprême ale procureur fɛ o tuma k'a ka ɲɛ a ma sabu k'a bɛ sariya kɔnɔ ale ka kilan n'o ye Choguel ye a ka bɔ Bamakɔ a ka taa Kulukoro sɛbɛnnikɛla ko o tuma n'i ye sogo di maa ma dibi la i b'a sifa fɔ a ye maître Cheikh Umaru Konare ko ale ka nin dili ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulukoro o tuma k'a b'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye Bamakɔ kasobonba k'a kɛmɛ dɛbɛdɛbɛ b'a fɔ ko suguba k'a falen don dɛ o tuma ko Choguel ale tɛ fɛ Choguel ka to jama cɛla ye Choguel ka bɔ jama cɛla a ka taa Kulukoro k'ale yɛrɛ bolo lafiya dɔ bɛ Kulukoro o y'ale ka laɲini o tuma procureur cour suprême na a ka jɛ n'a ye walima a kana jɛ n'a ye o sariya bɛ ale de bolo n'a y'a ja a bɛ to Bamakɔ yan walima n'a sɔnna a bɛ taa Kulukoro sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye premier ministre wɛrɛ bɛ yen n'o ye Musa Mara ye ale tun bɛ Bamakɔ yan o tuma u y'ale bila ka taa n'ale ye Kulukoro ni Choguel taara Kulukoro o tuma b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali premier ministre fila bɛ yen yen kɛ m'olu dagayɔrɔ ye o tuma min ye premier ministre Bugu ye o bɛna sigi Kulukoro kaso kɔnɔ a bugulama yɛrɛ maa kelen maa fila o tɛ yɔrɔ kelen Bugu ye sɛbɛnnikɛla ko Grand Gueye o tuma an bɛ don min na ko bi i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyalen bɛ Choguel bolo sabu wari mun jalaki binnen b'a kan k'a kasabi ka ca n'u ye miliyari kasabi caman caman ye o tuma min kɔni y'a ka kiiriw ye olu ma boloda fɔlɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Kɔnte ale ka sɛbɛnni don i tɛgɛ don Buwa Jabatɛ namu wulada la kunnafoni Soir de Bamako o de bɛ n bolo o don Buwa Jabatɛ ko ka sugu girin a ka di fatɔ ye nka a da man d'a la dɛ Mali ani Burukina an ka teriya sira tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn ni bɛn k'o ɲɔ ɲalen don o de la premier ministre min n'a bɛ bɔ Burukinakaw fɛ yen n'u k'a ma ko Rim Talba Jean-Emmanuel Ouédraogo k'a bilala jamaba dɔ ɲɛ k'u kun da Bamakɔ kan Youssou Konate nin y'a ka sɛbɛn ye premier ministre min n'a bɛ Burukina Rim Talba Jean-Emmanuel Ouédraogo ko a kɔni ye taama kɛ magantaga bere k'o ta teriya sira de don yakuma b'a la tile damadɔ baara ani tile damadɔ taama k'o kɛ k'o ɲɛsin ka na Maliba kɔnɔ tarata don cɔcɔkalo tile 19 san 2025 aéroport international président Modibo Keita Senu tɔɲɔgɔn min b'an fɛ yan n'o ye général de division ye Abulaye Mayiga k'o sina k'a kunbɛ aéroport la o y'a kɛcogo ye kunbɛli min n'u y'o kɛ fɛtini ye yakuma b'a la k'a kɛra yakuma b'a la maaba caman ɲɛna n'o a ka gouvernement maaw ye gouvernement malien o la sa Burukina bɛ minnu b'an fɛ Mali kɔnɔ yan o jamakuluba dunu ni bala tɛgɛrɛ kuyu ni kaya u y'o kɛ k'u ka premier ministre ko yakuma b'a la nin faamaba fila u kɛlen ka ɲɔgɔn fɔ ka ɲɔgɔn sumunuma tuma min k'u taara ka taa ɲɔgɔn ye u fila maa t'u seere ye dɛ tête à tête u y'o kɛ salon d'honneur kɔnɔ Buwa n yɛrɛ garijɛgɛ sɔrɔ siɲɛ kelen ka don salon d'honneur kɔnɔ. I donna kɔnɔ? Ma don fɔlɔ. Ne ni karateka dɔ a bɔra Japon ka na a ye ceinture noire di Alpha Umaru Konate ma 5e dan maître Izataka. I tɛ ɲinɛ o kɔ? Non n tɛ ɲinɛ nin don dɛ. A kɛra san jumɛn? Hakili t'a la n sigilen ta n'o tɛ a y'a sɔrɔ maître Mayiga o de tun ye fédération malienne de foot de karaté o tɛ bi ye dɛ o directeur technique ye o la sa aéroport la u ye ɲɔgɔn ye u kɛlen ka ɲɔgɔn ye tuma min ala la u ye ɲɔgɔn salo ka jigin dugu kɔnɔ yakuma b'a la Buwa i bɛna ka na ye nin ministre min ni a filɛ ani anw ka nin ministre premier ministre
u ka baara in dɔ wɛrɛ tɛ ko ye an ka denmisɛnnin sifinnakaw ka ministère farikolo ɲɛnajɛ la ayiwa o ka ko labɛnnen yakuma b'a la u ka baara dɔ bɛ o kɔnɔ ma i bɛna ka na ye ayiwa a fana ni maaw nana a ka ministère de l'emploi a n'o nana ministre musoman dɔ bɛ ministre délégué budget la a n'o fana nana a n'a ka cabinet baw u ka nin taama in ala la n y'o de fɔ ayiwa deuxième édition min n'o bɛ kan de la brigade de citani k'o kɔfɛ maliba kɔnɔ ko a bɛ bila o minɛ o fana kɔnɔna la yakuma ma bila o ye sifinna ka ko ye yakuma b'a la n'o fana tɛmɛna i bɛna ka na ye ala la o fana ni jamaba de nana yakuma b'a la o fana n'u hakilinataw de don anw ka jamana fila in bɛɛ kɔni b'a dɔn sinjiya teriya balimaya o de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yakuma b'a la n'a tigɛ di ɲɔgɔn ma u ka programme na ko fila don yakuma b'a la i bɛna ka na journée dɔ tile kelen ko labɛnnen i bɛ la n'o brigadier ani ka taa se atelier baara ma n'o ye apprentissage ye o la sa baara belebele caman o fana bɛ bɔ a kɔnɔ o kɔni ɲɔgɔn kunbɛ yen baara mun y'a ta ayiwa ko bɛɛ kɔni b'a dɔn a ɲɛmaya bɛ nin premier ministre fila olu de bolo Burkina ta ani Mali ta u ye barow kɛ ka kuma masegin kɛ ɲɔgɔn ma yakuma b'a la nin m'a ta fɔ nin fana b'a ta fɔ hali politique ko bunnaku ko da bɛ don o bɛɛ lajɛlen la yakuma b'a la ko fɔ Burkina ani Mali cɛ o la sa i bɛna ka na ye yakuma b'a la u ka ɲɔgɔn ye n'o tɛmɛna ko Burkina premier ministre a n'an ka jamana ɲɛma Asimi Goïta k'a n'o fana bɛ ɲɔgɔn ye o ye wajibi ye o ye Drago i bɛna ka na ye sa ko a ka ni tile damadɔ baara in k'a taara ka taa bɔ an ka yɔrɔ la yɔrɔ min ni kalan bɛ kɛ dɔn fɔli seko ani dɔnko kan n'o ye conservatoire Bala Fasɛgɛ Kuyatɛ ko k'a dabali de banna o kɔnɔna filɛli la a y'i to o kɔnɔ musée national a ko y'a bɛɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la ko bolomadayɔrɔ k'a bɛ maliyɛnw bolo ayiwa seko ani dɔnko o sira la nka u yɛrɛ fana fɛ yen ko dɔ bɛ yen dɛ seko ni dɔnko u bɛ u fana fɛ yen yakuma b'a la livre min n'a b'a tɛgɛ nɔ bila o la n'u k'a ma ko livre d'or a y'an ka gouvernement sɛbɛkɔrɔ fo tiɲɛ yɛrɛ la premier ministre Burkina bɛ kɔni a y'an ka maaw fo ka tanu ani tanuni ta ka u sɛgɛrɛ ko nin kɔni bɛ kɛ sababu ye an u ka jɛkulu min dilannen don jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'a ma ko confédération AES ko nin bɛ kɛ sababu ye sinsinba a ka don a ko la sɛbɛ sɔrɔden mako ka sɛbɛn don yakuma b'a la u ka bi bɔli Grange hali bi bɛ ko min ma ban la sirani maa min sɛbɛnni kɛ a tigibatigi yɛrɛ dɔ n'o ye Abudramani Dugure ko di Garange a ko min ye diɲɛ gɛlɛyara Garange nka fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo bi kundaminɛ na a ko jamana in bɛ dabolo mun na bi Garange a dogolen tɛ maa la sɛbɛnnikɛla ko a ko an b'an ko min an b'an jami Garange ko maaninfinw bolo de b'u kunni ka woronto kuma min bɛ maaw da kɔnɔ k'o tɛ dɔwɛrɛ ye dugu ka gɛlɛn saba wari tɛ k'o gɛlɛyalen bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Abudramani Dugure ale de kɛmɛ ka sɛbɛn nin waati la sirani ale fasiri gafe kɔnɔ a kɛmɛ ka sɛbɛn k'a yira k'a fɔ kabini kuma daminɛ k'a yira k'a fɔ ko wari kɔni a tɔgɔ bɛ fɔ da la wari kɔni bɛ ɲini ka dɛsɛ de a t'i ye ɲɛ na a bɛ maa minnu bolo Garange k'u bolodengɔni bɛ dan olu la bi wa o dɔrɔn tɛ maa minnu bɛ yen k'olu b'u sigi ka daraka dun ka tilelafana dun ka surafana dun Garange k'o tɛ du bɛɛ bi o ye tako saba ye o ye tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko Garange b'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ yen gɛlɛya ni kuranko gɛlɛya olu ka baaraw yobo yabara o tuma dɔw ka baara yɛrɛ tiɲɛna Garange olu ye dɔnse yɛlɛma n'a dun ma k'a fɔ i jigi ye fɛn mun ye muso b'i bolo den b'i bolo balimaw b'i bolo o tuma i kan ka mun ɲini ka na d'olu ma sɛbɛnnikɛla ko Garange foyi man jugu dutigi ma k'a yira k'a fɔ malo tɛ ɲɔ tɛ o tuma min ye nasɔngɔ fana tɛ dutigi k'e b'i yɛrɛ kɛ wari walima i b'i yɛrɛ kɛ balo k'i di duden ma wa sɛbɛnnikɛla ko dutigi o dutigi k'e ŋaniya ka na ni hɛrɛ ka du kɔnɔ Garange i tɛna se k'i sigi o maloya la i bɛ bɔ ni k'i kɔ kɛ bɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye maa caman bɛ yen Garange kulu kɔni bɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ ni k'u kun da min ye diɲɛ kan n'o ye nansara jamana ye k'u seko ma ko tɛ
garange k'u b'a kusaya wa ji k'u dun ko ka fisa kɔngɔ k'u dun yan wallahi sabanikila ko garange o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko maa caman bɛ yen olu ka baaraw kɔni yobo yabara a ko olu kɛmɛ moto taxi bolila ye ko dɔw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a daminɛ sɔgɔmada ka taa bila su la k'olu bɛ se ka 600 walima 800 sɔrɔ ka na n'o ye so u don so u bɛ se k'o kuru k'o da madamu tigɛ o k'o dugusajɛ dumuni ye o tuma k'a ɲini k'a di k'olu ka diɲɛnatigɛ taabolo ye sabanikila ko a ko caman bɛ yen olu fana y'a yira k'a fɔ ko sara tɛ bɔli kɛ sara mun bɛ di kalo kɔnɔ garange ko n'i ma t'o dafa ni baara wɛrɛ ye o tuma garange ko dɔw kɔni ka baara kɛ mɛ min ye o ye kurutu o ye munumunu salo ye o ye karata garange b'a ye k'a fɔ k'u seko ma ko tɛ dɛ o tuma k'u bɛ ko dɔ kɛ ko dɔ kama sabanikila ko min ye yɛrɛmabila ye o tuma k'o de fana juguyalen bɛ jamana in kɔnɔ maa dɔw bɛ ko dɔ kɛ garange b'a ye k'a fɔ danbe kɔnɔna la nka ni kɔngɔ nana jɔ danbe bɛ bila kɛrɛfɛ sabanikila ko a ko danbe tɛ kɔngɔtɔ la a ko tasi tɛ kɔngɔtɔ la miiri tɛ kɔngɔtɔ la garange k'a ɲini ka na du kɔnɔ k'o ye dutigi bɛ sago ye sabanikila ko a ko nin degun in bɛna ban tuma jumɛn a bara ta garange ko malidenw kan ka sɔmi ko ye kabini tuma min na an ko an m'an yɛrɛ ta a yɛrɛla k'a fɔ ko jamana bɛna gɛlɛya nka ko malidenw labɛnnen bɛ ni gɛlɛya sugu la wa k'o de ɲininkali tomi ye n'o tɛ ko gɛlɛya bɛna le a fɔra bɛɛ ye sabanikila ko nin gɛlɛya in a bɛna ban tuma jumɛn sabu gɛlɛya kɔfɛ hɛrɛ de bɛ yen nafa de bɛ yen nisɔndiya de bɛ yen nka min ye jamanadenw bɛ kule mun na bi garange a bɛ ka bɛn an ma wa walima a tɛ ka bɛn an ma wa k'o ɲininkali tomi bɛ yen o tuma bɛɛ sago ye min ye i ka denbaya ka dumuni kɛ k'i fa nka dutigi si sago tɛ i ka denbaya ka tile kɔngɔ la o tuma an labɛn ka bɛn ni kɔngɔ ye wa o tuma garange k'o ɲininkali tomi bɛ yen kunnafoni fila de ye an ye min bɔ lasirani kɔnɔ Abdramane Dugure ale ka sɛbɛnni don Ajo Grand Kejulu Kamara nɛgɛsotigi kamana mana gan cogo cogo a tɛ fili ka don station kɔnɔ k'a bɛ taa taji ta ayi a tɛ fili bala tɔgɔ bɛ di la sirène mun bɛ yen ko sirabakan boli ayiwa u kɛmɛ k'u da don sɛbɛnna kɔrɔfɔ min ni a bɛ pɔnko fɔ nɛgɛnpɔ min n'a bɛ woyoyankɔ kɔ a la a bɛ min ayiwa an bɛ yɔrɔ min na komi sisan nɛgɛnpɔ min ni a bɛ woyoyakɔ pɔda la sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen k'an bɛ yɔrɔ min na ko bibi in na ko maaw tɛmɛtɔ k'u kun kan k'a ye ɲɛ la nka a ti ka ye dɛ ko i bɛna ka na ye sira yɛrɛ o tɛ bɔ ka ɲaɲɛ kuma b'a la degun bɛ o fana la o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen ala la maaw tun hakili la ko nin bɔn ye a fɔli min kɛra k'a bi dilan ko yanni samiya bi se ko o kun jigi dalenba bɛ a kan ko fo ka taa se a dan na nka n bɔn ma dilan ji walankan n'an ko a ma ko inondation yɔrɔ o bamanankan tɛ jizo ye n'i ko k'i b'a yɛlɛma tubabukan modèle dɔ fana la l'eau volaire l'eau volaire i bɛ se k'a yɛlɛma k'a k'o ye ten ayiwa jizo ala la a bɛ na ni tiɲɛni caman ye premier ministre ale kun ye layidu taw ye ko baara k'a bi teliya an nka an bɛ yɔrɔ min komi sisan o ma bɔ a sira fɛ dɛ baara tɛ ka teliya a ma ye a nɔ ma ye ko hali sira min n'o fana bɛ sɛbɛnni kɔrɔ ni maaw kun sigi mɛ k'o fana kɔnɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka taa ka segin nɔgɔya bolimafɛntigiw ni sennamantigiw ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana baara bɛɛ lajɛlen k'o sumayali bi kuma b'a la ko n'i y'a ko lajɛ k'a daminɛ a kɔrɔfɔ fɔ la ka na se bi ma tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔra de ko yanni ka samiya daminɛ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen bi kɛ ko k'a ban an dun bɛ samiya la nɛgɛ in a tɛ ka ye a bɛ min yala t'anw bolo a tɛ siran ni maaw fana bolo a bɛ ye ni ala sɔnna u bɛna ka na ye ko u kun ye jatebɔ dɔw kɛ bamakɔ yan san 2024 i bɛna ka na ye ayiwa maa sinisire o 729 o kun yera ko n'i y'o jate minɛ o tɛ maa 80 ani damadɔ o gwa i bɛna ye k'olu bɛɛ lajɛlen kun walankata la ko ayiwa sigida yɔrɔ dɔw fana bɛ yen olu fana caman olu tiɲɛna ya kuma b'a la bɛɛ kɔni b'a dɔn ya kuma b'a la hali an ka dugukolo dɔw ni sɛnɛ bɛ kɛ yen ji kun ye digi kɛ olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la o degun kama sa i bɛna ka na ye n'o ye jizo ko
ko ninnu ye ala la k'a ko a tun kɛn bɛ baara ye ko tuma ko an ka faamaw k'u sigin bɛ ka mun de kɔnɔ ya kuma b'a la ka sabu kɛ layidu u tun y'o ta ko baara bɛ kɛ yanni ka samiyaji jigin samiyaji dun fana tɛ maa kɔnɔ a dun fana waati sera a fana jiginna ya kuma b'a la o tuma k'a ko bi cogo di an ka faamaw bolo o la sa premier ministre Abdoulaye Mayiga yɛrɛ ye finitigi ye wolomasiri tabaa don Banangabugukaw fɛ yen a nin baara in a nun donni a tun y'a baara kɛ ya kuma b'a la n'o ye ayiwa an ka Ponce dingɛ kɔnɔlaw o n'a ɲɔgɔnnaw Bamakɔ district kɔnɔ ka se k'olu bɛɛ lajɛlen larawe jiw bɛ se ka tɛmɛ cogo min a kana kɛ ni gɛlɛya ye chef du gouvernement ala la a ye yɔrɔ damadɔw fana lajɛ o yɔrɔ minnu ni degun tun bɛ a yɔrɔw la sango i bɛna ye dɔ wɛrɛ tɛ koyi woyoyanko kɔ a n'an pɔnko u bɛɛ da kun donn'o bɛɛ lajɛlen la o layidu ta sira min fana bɛ tɛmɛ ka taa fo Misabugu yan fan fɛ so minnu fana bɛ jiw ɲɛ olu walonni ka bɔ yen da kun donn'olu bɛɛ lajɛlen la premier ministre i bɛna ka na ye k'a kɔni kun y'a fɔ ka wulikajɔ dɔw kɛ wulikajɔ minnu n'o bɛ teliya ka se ka nin baara ninnu k'olu salo k'u bɔ an kɔrɔ san 2000 ani san 25 kɔnɔ o kana se ka kɛ komi san tɛmɛnen don a ka ŋaniya tiɲɛ yɛrɛ la jamana premier ministre min don a ŋaniya ka ɲi kosɛbɛ nka don ka taa o de se tɛ bɛɛ ye woyoyankokaw kɔni olu bɛ k'u ka pɔn nɛgɛma in u bɛ k'a kɔnɔ dɛ k'a bɛ ye don min wa sira dun fana kun kan ka dilan sira in commune 6 4 in na disons commune 4 in na min bɛ taa kilomɛtiri 6 bɔɲɔnko la Bamakɔ district a kɔnɔna la DK ka sɛbɛn de ye nin ye a bɔra sirɛni kɔnɔ Granke ni taama ma jɔ bolo FIFA fɛnɛ tɛna jɔ 22 septembre maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ Alu M Touré ale ko di Alu ko a ko samiya ta jɔ ka maa makɔnɔ Granke sabu waati de bɛ sanji ko la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye yirituru waati ye an b'o de waati kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin yirituru in ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Granke samiya o samiya o kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in a bɛ se ka kɛ nɛɛma jamana ye sabu ala ka tilali la anw kɛn bɛ ja kungo jamana ye ni anw ka jamanaw lajɛ ale tɛ sanga jamana dɔw ma jamana minnu bɛ ni nɛɛma b'a kɔnɔ waati bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ala sɔn ni maa sɔn tɛ kelen ye ni ala ye fɛn mun latigɛ jɔnni ye i b'o ta ni ala ye ala tɛ foyi kɛ gansan i b'a sɔrɔ anw ni yansigi an n'o de ka kan sɛbɛnnikɛla ko Granke o n'a ta o ta a fɔra k'a yira k'a fɔ changement climatique o min bɛ ka ja kungo sabati o min bɛ ka yiriw dun dɔɔni dɔɔni min y'an ka lɔgɔtigɛ charbon bɔ o min bɛ ka kungo kɔnɔna k'o kɛ walawala ye Granke min kɔni ye yiri ye o tuma k'an k'an jilaja an ka yirituru baaraw kɛ wa o bɛ kɛ samiya kɔnɔnaw de la sɛbɛnnikɛla ko yirituru n'o tɛ baasi ye nka yiri dɔ kan ka jɔ yiritigɛ n'o tɛ baasi ye yiri dɔ kan ka turu a nɔ na janko k'ale nɔra bila yaasa kungo kana kɛ walawala ye sɛbɛnnikɛla ko Granke nka n'i y'an ka yiri tigɛtaw lajɛ o ka ca ni an ka yiriturutaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma bɛ fɛn mun nɔfɛ o de ye an ka taa ɲɛna ale ye cercle kurakurani ye lawale la arrondissement kun don nka min ye découpage kura minnu kɛra ale kɛra cercle ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ɲɛna kalo tile 14 ye n'o ye utu kalo ye alamisa tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnna a kunɲɔgɔn ye bi ye a ko nisɔndiyaba tun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko nisɔndiya jumɛn tun bɛ ɲɛna Granke o de ye yirituru ye ni ka wele bila dugudenw ma min ye dugu ale préfet Granke i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ sɛbɛ ko la o tɛ fɛn denni ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maaw bɔra maa wɛrɛ bɔra sɛbɛnnikɛla ko jama cayara dɛ a ko n'i ye jama cayalen lajɛ Granke i b'a ye k'a fɔ bɛɛ n'i ta kun don bɛɛ n'i na kun don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kɛnɛ in sigicogo lajɛ min ye préfet ye ale ye laɲini mun kɛ k'a ɲɛsin ɲɛna mɔ Granke ɲɛna ale ye yiri yɔrɔ ye hali bi ɲɛna kana kɛ jakungo ye yiriw ka se ka caya waati bɛɛ o tuma min ye préfet a ye dana min gosi Sako Holding n'o ye Elhaji Mohamed Sako ye a y'a ka wele jaabi sɛbɛnnikɛla ko min ye Elhaji Mohamed Sako ye i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ ka entreprise n'o ye Sako Holding ye hakili lajiginna Sako Holding ale ye entreprise ye minnu ka baara bɛnnen don dugujukɔrɔ nafolo o sabatiliw ma an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ɲana cercle lajɛ ale ka cakɛyɔrɔ bɛ yen
sɛbɛnnila ko a ko préfet grand ke b'a ye k'a fɔ a ka ni welewelekan ye n'o ye Mamudu Jalo ye n'ale ɲana préfet a ye wele mun bila dugudenw ma c'est ko holding ko ne bi yan ni n jɛɲɔgɔnw ni n ka baarakɛlaw wa ni n bolola nafolo sɛbɛnnikɛla ko c'est ko holding a y'a fɔ cogo min na a y'a kɛ min ye yiriju 520 ye a nana n'o ye hectare 2 ko k'o bɔ ja kungo la k'o bɛɛ kɛ yiri ye k'o bɛɛ kɛ dibi ye k'o bɛɛ kɛ sogodogɔrɔ ye ye ko kɛ dɛ n bɛ fɛn dɔ f'i ye ale tɛ se ko nɔgɔnɔgɔnin de la n'a ko k'a bɛ min kɛ a b'a kɛ ka nɔgɔ ban wa n ye fɛn dɔ y'a la ale ko ale bɛ fɛɛrɛ kɔngɔ de k'ale minɛ ale kɛrɛfɛmɔgɔ o kana kɔngɔ ɲɛmaa bɛɛ to hakilina ta dɛ Grange sɛbɛnnikɛla ko a ko ni marakakɛ n'o ye Sako holding ye a kelen ma taa koyi a n'a ka staff a ka DGA n'o ye honorable Ousmane Kone a n'o taara ɲɔgɔn fɛ n'o ye Sako holding ale DGA o kɛrɛfɛ min ye ONG Inabel Handicap du Mali a n'o fana taara a n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ Sako da bɛ ko la olu da b'o la sabu ko maa don maa ka maa don o tuma ko Sako i b'a ye k'a fɔ ko sɛba tɛ fɛn jugu ye ka k'a den kɔrɔ o tuma a bɛ ko minnu kɛ ko n'i sigi k'i miiri k'a lajɛ ko kɛtaw don min ye ni lakɔlisow ye grand ke b'a ye k'a fɔ yiri turu lakɔliso da la ka tila ka taa yiri turu dɔgɔtɔrɔso da la ni ka tila ka taa yiri turu min ye préfet ka préfecture ye ka taa yiri turu ye tuguni o tuma min ye Elhaji Mohamed Sako ye a ko foro daminɛ waa bɔ ye o tuma ko nin yiri turu de daminɛlen yɔrɔ yɔrɔ bɛ ko yiri kan ka turu ye sabu ale ka entreprise bɛ ɲɛna dugukolo kan o tuma yiri kan ka turu yɔrɔ yɔrɔ la k'ale labɛnnen bɛ ka yiri turu wa yiri turu dɔrɔn tɛ ko ye ale kan k'i sen don développement fɛn fɛn la n'o ye dugu ka ɲɛtaa ye dugu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na k'ale labɛnnen bɛ k'o baara fana kɛ o tuma k'u jigi da ale kan ale b'u jigi a kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'a ka DGA ye n'o ye honorable Ousmane Kone ye Ousmane Kone y'a yira k'a fɔ ko nin ye kɔrɔlen ko ye ko san nana ka sɔrɔ kɔlɔnda ɲiginnen don min ye olu ka ɲumanya ye olu ka wuli ka jɔ olu ka dɛmɛ ni dɛmɛ k'o ye kɔrɔlen ko ye o tuma ko min kɔni ye Sako holding ye grand k'i ka da la k'a fɔ a ka cakɛyɔrɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ la o a tɛ yɔrɔ yɔrɔ la o k'a bolo ja bɛ Mali dugukolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na sabu ko min ye baɲumankɛ baara ye n'o ye action humanitaire ye ko b'olu ka baara kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Elhaji Mohamed Sako ye ale ye kuma kuncɛ ni ka préfet fo n'o ye Mamudu Jalo ye ni ka tila k'a ka dɛmɛbaa n'o ye ONG Inabel Handicap Mali ni ka tila ka foli ta k'olu sɛgɛrɛ olu b'u ka hakilina ɲuman mun na baara ɲɔgɔnya kɔnɔna la a n'a yɛrɛ ka jamakulu sabu ale mana wuli jama min bɛ wuli ale nɔfɛ o tuma k'a b'olu fo k'u waleɲuman dɔn min ye Osoforo ka ɲɛma olu fana y'a yira k'a fɔ grand ko nin ye ka se k'olu dɛmɛ u ka baara la sabu k'olu ka baara fana ye fɛn min ye o de ye yirituruw ye ka tila ka kungo kɔnɔna k'o tɔpɔtɔ min ye Osoforo ka ɲɛma o min bɛ ɲana dugukolo kan n'o ye Musa Dumuya ye ale ko dan tɛ ale foli kɔni min b'ale bolo o de ye Sako n'a ka jama ye k'u fo dan tɛ foli mun na k'u y'u ka yɛrɛ baara kɛ an ka jamana in kɔnɔ k'a bɛ fɔ ko yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman a ni foli ka kan k'u ni cɛw yɛrɛ ye grand i ni cɛ n'i y'a digilen maa min na i ma ɲuman kɛ dɛ n'o tɛ dangali tɛ nɛni tɛ i ni cɛ a bɛ bila ɲumanya kɔnɔna la min ye Osoforo ka ɲɛma Musa Dumuya n'o ye Bɛnkɛ Musa ye ale kɔni nisɔndiyara k'a yira k'a fɔ ko ni ni ɲɔgɔnna cayara sigida kɔnɔna la a dɔ bɛ dɔ la ko an bɛ ka sira ja kungo mun ɲɛ o bɛ bɔ faso Mali kɔnɔ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ AM Touré ale ka sɛbɛnni don i tɛgɛ don bɔn an tɛgɛ don a don joona n ye n tɛgɛ don mun bɛ yen naamu cɛ o cɛ fitiri magwɛ n'i ni muso fɔra ɲɔgɔn kɔ n'a ko i ma ko buwa sufɛ n'i b'i da kasike sa i k'a don walima i k'i kuru a fura de y'o ye walima i ka du bila kɛlɛ kuntala mana janya fitirida tɛ lɔgɔci kuma ye n'i ye jeli a bolo k'a bɛ taa lɔgɔci la du bila fɔlɔ dɛ fitirida tɛ daba ta kuma ye o to ye k'i bɛ taa sɛnɛ kɛ kuma tɛ jelikɛla daba y'a bolo du bila fɔlɔ dɛ maa tɛ ko cogo dɔn dɛ n'o tɛ misali dɔw yira dɛ an y'a caman ye kosɛbɛ yɛrɛkun sɔrɔ o man dɔgɔ sɔrɔla le républicain i bɛ siran dɛ ne kɔni n'a fɔra ne ma o ye du bilalen ye dɔ y'a fɔ n ye i ka cɛ y'a fɔ n ye kurutu ale tɛ tiɲɛ fɔ a ko a b'a danna de ko garan ge k'a ko bɔgɔ ka bɔ so kɔnɔ ka taa yɔrɔnin kelen ko ye miniti kelen o ka teli bolo dɛ y'a n tɛ sigi ko kɔnɔ dɛ nka ni mun kɛra i b'i ko bɔgɔ ni mankan kɔni wulila ne ko mɔgɔ b'o kɔrɔ dɔn wa o ye talen ne bɛ n yɛrɛ ta joona i bɛ taa min suwɛ i kun fɛ ka taa n sigi kɔni
a cɛw ka ca dɛ a cɛw bɛ yen koyi dɔw bɛ yen olu b'u sigi a cɛ la fo k'a ko ɲɛnabɔ kosɛbɛ nka dɔw b'u ta kɛ kosɛbɛ olu a b'olu de ma ko cɛna olu de cɛna ye awɔ o tuma garange cɛw bɛ yen cɛna bɛ yen ani cɛkɛ fana bɛ yen cɛkɛ bɔbɔrɔ fana bɛ yen a ka ca dɛ karamɔgɔba i tɛgɛ don i ye sira di a dira le républicain mun bɛ yen an bɛna kuma kɔnɔ tuguni Agibu Sogodogo ale de kumana Sogodogo ko de Bangoni na dongo Croix Rouge maw baɲumankɛw ala la u ye baara minnu kɛ u taara ka taa kurumbon kari u t'o la u ma da kurumbon kari ni ma dɛ da bɔra yiri turu min na u ye yiri fana turu o kɛ ka di i bɛna ye nin baara in bɛɛ lajɛlen k'a talen don ka bila Croix Rouge a san 60 a y'o sɔrɔ Mali a dugukolo kan ka di san 60 ka san 60 n y'a fɔ u ka ɲɛmaa ye n k'u bɛ sifɔ in na n'u m'o dabila u n'u dase dɔ si ma sifɔ in man ɲi o a ma ɲi dɛ sifɔ in kun ye min ye maaw k'a dɔn k'a fɔ k'a ma daminɛ bi sabu bɛɛ wuli kuma i ka sɔgɔmada ye maa minnu bɛ san 10 na san 20 san 30 u k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ma daminɛ bi ne kɔni ye n da fɔ ne hakili la n ko kɔrɔmatigɛli don n ko ne kɔni bɛ 60 sanfɛ kɔrɔmatigɛli tɛ mɛ 60 sanfɛ k'a yira k'a fɔ nin ko in daminɛna kabini lawale bi ko la ko tɛ tiɲɛ o la sa tarata don n'o bɛnna cɔcɔ kalo tile 19 ma san 2025 o don Croix Rouge ye baara minnu kɛ Bangoni kɔnɔna la u ye baara kɛ koyi tiɲɛ la u nana ka na tribune sigi fɔlikɛlaw dɔnkɛlaw ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka jama wele bɛɛ nana ka na sigi u ye baara min kɛ k'a nɔ k'a yira Bangoni na dongo u ye baara kɛ koyi i bɛna ka na ye yirituruko min bilalen don a la yirisun sisan o tɛ 600 o 600 o b'u bolo ko k'o turu Bangoni kosɛbɛ o ka di dɛ wa kasabi min b'u bolo ka baara kɛ miliyari 2 CFA wari Bangoni kɔnɔ kosɛbɛ o fana ka di a m'a f'i ye o ka di dɛ a cérémonie ko yirituru o bɛ a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen président o min fana bɛ kuma b'a la n'a bɛ Croix Rouge kunna an balimamuso Asitan Kulubali Asitan ye maa don dɛ a bolola ka teli dɛ o kelen ni o ka fɔ ne ye kunnafonidila ye ko maa min bolola ka teli a ye jɔni d'a ma ka teli a ye n kun yɛrɛ de o ka di kuma di a ma hali a ma gɛrɛ micro la a tɛna ka ci ne tɛgɛ ten ne tɛna ko n kɛrɛ filɛ maa ɲɛ tɛ n na n da bila n kun k'a yɔlɔ ka bila i kun ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye Asa Kulubali Croix Rouge ɲɛmaa ale de y'o kɛ ale tɛmɛnen kɔfɛ secrétaire général min bɛ Croix Rouge kunna an balimakɛ Nuhu Mayiga a fana ye kuma ta u partenaires ka taa se Wulate Fuge o fana ye kuma ta o ye chargé d'affaires de ambassade du Luxembourg la président min y'a kuma b'a la n'o bɛ dɛmɛ kɛ n'u ko ko aide internationale de la Croix Rouge Luxembourg o ɲɛmaa fana ye kuma ta Robert Goerens o fana ye kuma ta maabaw bɛ maabaw la olu ye kuma ta i bɛna ka na ye baara in daminɛ u ye maa min bisimila le coordinateur des chefs de quartier de la commune 1 Filabugu dugutigi fana don Sori Jalo Sama Jalo den kɔni a ye kuma ta ale ye kuma ta min kɛ ka jama bisimila o bɔlen kɔfɛ maire min n'a bɛ commune 1 kunna o ka nɔrɔbila tun bɛ yen Jɛya Karija Sangare kuma dira a ma a ye kuma ta secrétaire général min n'a bɛ Croix Rouge kunna Nuhu Mayiga a fana ye kuma ta ya kuma b'a la cérémonie d'inauguration in na ya kuma b'a la lancement ala la kana yirituru kow kana olu bila la ko nin ye bonba ɲɛbila baara de ale ka kuma kɛra Croix Rouge tɔgɔ la an balimamuso Asitan Kulubali ale ye kuma ta a ko san 2013 i bɛna ka na ye Jizo le voleur o kɛra Bamakɔ kɔnɔ yan Bangonikaw u ye degun sɔrɔ niw tora a la sow binna bolominɛw taara ya kuma b'a la k'o kɔnɔna la olu wulilen k'u jɔ ko protection civile maaw de faral'olu kan olu de kɛra maa galegale ye minnu ye dɛmɛ ni dɛmɛ k'o kɛ k'o ɲɛsin Bangonikaw la yasa u bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ cogoya min na kɛra dɛ kosɛbɛ u kɛlen k'o baara ale kɛlen k'o kuma fɔ tuma min na i bɛna ye ala la Croix Rouge ka wuli ka jɔ u ni ayiwa tɛgɛdi ɲɔgɔnma min n'o bɛ u ni Luxembourgkaw cɛ Croix Rouge ko la politique ko bunna k'u kan commune 1 yɛrɛ la ani Mali faamaw ala la k'u kɛra sababu ye baara tɔ a bɛ se ka dafa cogo min na baara min nana dafa u k'a baara ma ko projet sigida kura
ko kabini 2017 o bi senna k'o kɛra sababu ye u ye san 3 kura ta a bɔr'o la Yakuma b'a la ko baara bɛ ka ɲɛ de a bɛ ka ɲɛ dɔ wɛrɛ nana fara a kan tuguni k'a bɛ ka ɲɛ dɔ wɛrɛ nana fara a kan u ye pavew da ka sow jɔ maaw ye minnu ni a sow ka kan u y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ Yakuma b'a la n'o bɔra yen u ye maa dɔw bɛ yen k'olu ladege baara la maa ba caman ko k'olu dege baara la nka u bɛ ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni kasabi wari min ye 2 milliards de francs CFA muso bɛ k'a fɔ hali a t'a daji u ye so min fana jɔ maaw ye 530 u y'o jɔ maa minnu fana ni a sow ka kan a jɔra olu de ye bɔlɔn 17 u ye pavé da o kɔnɔ worobinɛ o 9 n'o ko a ma ko point d'eau u y'o fana baara k'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka maa dɔw bɛ yen k'olu degi ayiwa sanji a nali a n'a nacogoyaw k'olu degi o baaraw bɛɛ lajɛlen la maa tɛmɛ n'o kɔfɛ sa olu bɛɛ lajɛlen ko de ko Croix-Rouge ko tiɲɛ la ko baɲumankɛw do ko dɛmɛ ani dɛmɛ maaw k'olu de do k'olu kɔni bɛ foli ani tanuni ko k'o ta k'o ɲɛsin Croix-Rouge la k'u filɛ nin cɛsiri baara min na k'u kana bila dɛ o yɔrɔ la ne yɛrɛ ko n ko nataba bɛ sa bange da la ne tun bɛ yen n ko nataba bɛ sa bange da la bangoni k'i jumɛn don u y'a kɛ Layibugu la sabu secteur ka ca Bangoni walahi ne kuma bannen ne da ne ko n ko Croix-Rouge mɔgɔ n ko Ala kana aw faga Ala kana foyi k'aw la. Maa min bɛ dɛmɛ ta k'i sɛgɛrɛ i bɛ dugawu k'o ye dɛ. U ye baara min kɛ Bangoni tun bɛ wele de ko jinɔgɔ carré a bɔr'o la ko pavé u ye baara kɛ o tuma Croix-Rouge maaw an b'u fo ka segin k'u fo k'u ni ce u ka dɛmɛ k'u kana dabila dɛ an ɲɛ b'u la cogo min an ɲɛ b'u la ten u b'a k'u ka baara ye Agibu Sogodogo ale ka sɛbɛn de ye nin ye ka bɔ le républicain kɔnɔ. Garanke sɛgɛnnafiɲɛ bɔ bɛ Kɔbasuruku kan ja an bɛ gijigiji an bɛ taa Mamutu fan fɛ jini bɛɛ n'a bolisira don an bɛ kɛnɛ di an ka pilise ma. An ye lemuruba bisi jisuma min na nka an ma se min ma o ye kɔgɔma ye. O ye tiɲɛ. O y'an jɛ. Hali o tuma sisan k'i bolo don. Naamu. Garanke i bɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ min ye kɔgɔma ye Garanke sɔɔni bolo bɛ don kan sabu kɔrɔtɔ bɛ ka taa Nana kan Nana ko foyi tɛ fara ale kan a jo don dɛ an bɛnn'a kan a jo don an y'a papier si a jo don wa n b'a kɔ fɛnɛ Garanke Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Garibu Togo kalanden don Nouvelle Horizon kɔnɔ a ko an ka taa Welesebugu sɛbɛnnikɛla ko Garanke kalo tile 19 Welesebugu i b'a ye k'a fɔ lajɛba dɔ bolodara sɛbɛnnikɛla ko lajɛ in Garanke dusukun kamikami lajɛ don sabu n'i y'a lajɛ kuranko kɔni kɛmɛ gɛlɛya Mali kɔnɔ nka Welesebugukaw ko olu ta bolofa b'olu ta kan sabu ko kuran yɛrɛ kɔni a dɛsɛ bɛ ka ye jango sufɛ abada a yelen tɛ mɛnɛ sɛbɛnnikɛla ko Garanke b'a ye k'a fɔ min ye muɲu bɛ yen muɲugu bɛ yen dugudenw y'a yira k'a fɔ nin ko in tɛmɛna muɲu kan o tuma n'o kɛra a bɛ bila muɲukɛ minɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ dugu n'ale ye sɛrikili ye ale ɲɛma n'o ye Musa Asagara ale ye préfet Welesebugu Garanke i b'a ye k'a fɔ a n'a ka jamakulu u ye lajɛ kɛ préfet kɛrɛfɛ min kɔni ye sous préfet central ye i b'a ye k'a fɔ ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale fana kɛrɛfɛ Garanke n'i y'a jateminɛ min kɔni maire ye n'o ye Bakari Samake o fana tun b'o kɛrɛfɛ min ye dugutigi ye ka fara min kɔni ye u ka kuran bon n'o ye EDMSA ale ɲɛmaba Welesebugu ale fana tun bɛ kɛnɛ kan n'ale ye Usumani Gindo ye ale kɛrɛfɛ min ye polisiw ka ɲɛma commissaire tun bɛ yen ka taa bila gendarmew ka ɲɛma n'o ye commandant de brigade ye i b'a ye k'a fɔ ale fana kɛrɛfɛ min ye musow ka tɔn n'o ye kafo ye o ɲɛma tun bɛ denmisɛnw ka tɔn ni ka taa bila dugudenw na Garanke b'a ye k'a fɔ kɛnɛ tun wasalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye maaw wele n'i ma fɛn d'u ma u bɛ fɛn f'u ye min ye préfet a tun ye wele bila jama ma sabu min ye lajɛ in a tun man di anw diminen don kuran t'an ka sigi kɔnɔ sigi dun tɛ kɛ abada ni kuran tɛ o de tun kɛnɛ don sɛbɛnnikɛla ko munna kuran tɛ Welesebugu Garanke ko fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na kuran tɛ Mali la nka n'i y'a lajɛ gɛlɛya min bɛ Welesebugu o tun bɛ ka da la k'a fɔ ko tɛ yɔrɔ tɔw la mun nana ne ni degun ye munna kuran tigɛ na min ye kuran ɲɛma n'o ye EDM Welesebugu Usumani Gindo u ye kuma d'ale ma a ko u ye dɔdɔlima kɛ k'a lajɛ kuran baarakɛ minɛ minnu bɛ Welesebugu ko baasi t'a si la munna kuran tigɛ na ko n'i y'a lajɛ kuran bɛ bɔ Selenge de ka na Welesebugu a ko min kɔni ye Selenge ye k'u bɛna jateminɛ kɛ sabu k'u ye délégation dɔ bila sen kan o ka baara kɛcogo lajɛ degun bɛ ka bɔ fan jumɛn
ko jama k'i muɲu ko waati la ko do grand que min kɔni ni degun ye k'a tɛna to senna kuda ye min kɔni ye degun ye k'u b'a ɲini k'a ɲɛdɔn o tuma ko waati dɔw la min ye kasara dɔw yɛrɛ bɛ n'o ye ala ka kasaraw ye k'olu bɛna dɔɔni o tuma k'u y'a jateminɛ k'o si tɛ nin waati la o tuma mun na kuran de tɛ ka na min ye selenge kuran tigɛlen bɛ selenge wa o tuma fɛn ma fɔ ka ɲɛsin o ma sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye dugudenw ye u ye laɲini bɛɛ lajɛlen kɛ kuran baarakɛla ka taa bila préfet fɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔ kɛra dibila dali la dɔ kɛra dibila sigili la wa dɔ kɛra baarakɛbaliya yɛrɛ la o tuma ko min ye Welesebugu ye ko nin bɛ ka degun min ta k'a sɛgɛrɛ k'a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na maaw ka baaraw bɛ ka tiɲɛ maaw ka butigi a bɛ ka lasa min kɔni ye frigo ye u tɛ ka marché min ye maaw ka magoɲɛ kuran ye grand que ko tɛ ka sɔrɔ o tuma k'u bɛna mun de kɛ sisan ko n'u m'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a sera dan na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don karamɔgɔ Buwa namu n ka n tɛgɛ don i tɛgɛ don joona Mali flash mun bɛ u kumalen don u ko cogo di Tomiya yanfolila san bɛrɛ a bɛ ka jigi subhanalayi a ka fɔ ka tilen dɛ san bɛrɛ ko kuma de don nin waati in na samiya in na namu ko san mɛgɛru k'a ka ca nin dugu kofɔlen in na dɛ samiya daminɛ in na kɔni n'i y'a ko lajɛ san bɛrɛ ma jigi kuma dɔ sow bɛ bi an ka sɛnɛkɛ yɔrɔw a bɛ gasi lase olu bɛɛ lajɛlen ma san bɛrɛ fɛn dennin tɛ dɛ ko nin waati la ala la an bɛ yɔrɔnin min na komi sisan muso 2 dugu 2 fana la ko san bɛrɛ jiginna ya kuma b'a la ka olu ni kɛnɛ karaba dimanche don juillet kalo tile 27 tɛmɛnen san bɛrɛ k'a jiginna ya kuma b'a la muso 2 kan kosɛbɛ u kelen bɛɛ bɛ u dama dugu la kelen ka dugu k'o ye Maɲanyi ye kelen dɔ ka dugu k'o ye Doko Korokui ayiwa k'o bɛ Senekui o commune na Buwa nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye cercle de Tomiya i bɛna ye tiɲɛ yɛrɛ la ala la ko san bɛrɛ a jiginna maa fɔlɔ minnu kan kunnafoni b'a fɔ cogoya min na ko nin waleya k'a bɛna de ko kana fara dɔ kan o y'a sɔrɔ dɔ kɛlen don dɔ kɛ dɔ kan o ye ŋaɲani ye dɛ o ye dɔ fara a ka san bɛrɛ jiginna maa minnu kan o ye dɔ fara a ka maa fata kan ya kuma b'a la ni min kɔni wulila dɔ wɛrɛ t'u da san bɛrɛ ko kuma fɔ wa an ka dugu a cɛmancɛya fa yɛrɛ la ko samiya bɔ in na i bɛna ye hakilila jigila kunnafoni minnu y'a fɔ cogo min na ko san bɛrɛ a jiginna maa 2 wɛrɛ kan ko kana fara nin ko kan k'a dafa 4 na k'a jiginna muso min ka kɔsa in na ko n'a den de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ya kuma b'a la san bɛrɛ n'a ka jigi olu ka Senekui ko nin ko kɛlen i bɛna ka na ye o nana fara ayiwa lisi min bɛ a ko k'a yakubaya minnu ye ayiwa fatuli sɔrɔ san bɛrɛ nɔfɛ wa i bɛna ka na ye sa ko kunnafoni u b'a fɔ cogo min na cɔcɔ kalo tile 10 tɛmɛnen an kɔrɔ i bɛna ye ko maa 2 ala ko san bɛrɛ jiginna olu kan Bunokɔ cercle de yanfolila o maaw k'o ye denbatigi dɔ a n'a den 2 bɛɛ ye muso ye den san 14 o yɔrɔ bɛɛ den a nin kɛnɛ karaba muso u y'o ta gara la ka dɔgɔtɔrɔso k'o sɛgɛrɛ u bɛ taa ka taa o furakɛ cogoya min na kunnafoni kɔni b'a fɔ cogo min na ni maa kofɔlenw ko san bɛrɛ n'a jiginna u kan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ fukantɛsa b'u bolo n'u b'a fɔ a ma ko inox dun ye fɛn ye san mɛgɛru a ka d'a ye dɛ a bɛ se ko o kunbɛn ten n'a dun ko wabaw o y'a sɔrɔ a y'a ka ko baara kɛ kosɛbɛ donc kangari a ka da samiya la so minnu jɔlen don ni nɛgɛ camanba den ye kangari ka da olu ye maa minnu fana ni san nana k'u bɛ t'u bugu yiri kɔrɔ u k'a dabila maa minnu fana tungare ka ca u ka so u k'a dabila u ka dabiri dɛ ni ma dabiri fini dɔ bila kan dɛ ni san finna yɛrɛ kunsɔrɔ man dɔgɔ dɛ kosɛbɛ o la nin waleya cɛjugu 2 kɔni nin kɛra ayiwa Tomiya ani yanfolila Sidi Sɔ a ka sɛbɛn de don ka bɔ Mali flash kɔnɔ
Garange fɛn banbali jate dɔn garange fasiri sɛbɛnw n'u tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ fu siri o dan na kuma min n'a man di Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi kasara ma o kuma garange ni baara kun cɛra waleɲumandɔn foli o ye kɔrɔlen ko ye an b'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ an tɛ segin an tɛ ɲinɛ sabu n'i y'a min ɲɔgɔnna gɔngɔn tɛ in dɔrɔn fila bɛ dugu ma n'i y'a min ɲɔgɔnli kumalikɛla tɛ maaw de b'u sigi k'i lamɛn maa minnu b'an lamɛn garange olu de ye juru don anw na an bɛ so siri an tɛ k'u la aw ni ce aw yɛrɛ ye garange o la sa an bɛ foli ta ka baara kɛbagaw sɛgɛrɛ sabu kelenna ko man di an to kamara k'a fɔ ka waleɲuman dɔn kabini sɛnkɛrɛ ale ne bali dayɛlɛ o tuma i yɛrɛ ye cɛ duman ye solika wuli cɛ o tɛ cɛ bɛɛ yɛrɛ i yɛrɛ fana kan ka fɔ ko ye don i ka solika wuli la garange ka Mamutu foli kɔfɛ ka Silibi fana fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka yɛlɛ magamaga o tuma min ye Silibi ye ale fana bolo bɛ arajo Jiga fo officiel ale ni YouTube la o tuma anw ni maa naani jɛra ka bi baara kɛ sini juma o ye dɔgɔkun kunnafoni laban ye Daba ka kutuba ni maa min y'a minɛ i ka jɔkun bɛ jɛ dɛ ni maa minɛ n jaga sere dɛ ni dɔgɔkun ma diya n nɔ tɛ dɛ Daba ka kutuba o tuma bɛɛ ka minɛ sini ni Ala ni kira sɔnna ma sisan min ye notre sous-sol ye Mamadu Mayiga ale bɛna sɔnni sigi a kan an ka dugujukɔrɔ nafolo olu kunkan ko jamukan o ye alamisa nɛgɛ kanɲɛ 13 nɛgɛ kanɲɛ 14 a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa sala